Au moins, nous femme. Au moins, nous femme. Qui l'a mis dans mon foyer. Il va qu'on a. Il va tout, il va. Il n'a qu'un bip. Voilà, il bip, il faut qu'il y ait choué. Il y en a qu'à somme. Il y a le sang fait. Il y a un million. Il y a qu'à pour ma double. D'ailleurs, il a. D'ailleurs, il a pour ma double. Atelier. Et moi, c'est qu'on n'est pas là. Et bien, c'est comme moi, qui est. Hein? Nous sommes du coup. Et ta poignée de Ma. Ma, tu vois que je n'ai que ça. Ni pas na kaba. Et qu'il n'y a dit que tu es là. Chérie, ne ka segin bɛ bébé, il faut la samedi à segin ɲininkali. Ah, désolé bébé. Bonjour, ça va? Ça va. Dieu merci. Tu as bien dormi? Alhamdulillah. On va chez Mini, il y en a là ça. Mini flatté de mon dos. Trop, on a habité dans le. Wala ni bele darba. Sa, ala kɛra café ni l'eau sa. C'est, ne tɛna taa ci ɲɛnama dɔ de yeri. Ne bɔ bureau la quoi. Mais t'inquiète pas. Mais si mena ka bɛn ni waati ma y'a faamuya. T'inquiète pas. Na ko ta sa. OK. Voilà, chérie. An sɔgɔma ma. Nse. A fɔ bi ko ye dugu jɛ. E bɛ sanfɛ e ma jigin. Dukɔnɔden si ma dumuni kɛ e kelen sababu. Ma ne wuli kuma mɛn na koyi. Ne tun bɛ k'i kɔnɔ i ka tila ka zikiru de la o de y'a kɛ. Ne m'i kun don ne ka so kɔnɔ o. E b'a dɔn ne tilala zikiru la wa ne ma tila. Ma kana sa. Ma zoli kana dimi sa. I b'a dɔn ko ne bɛn'i ka plat préféré de kɛ k'a di ma bi ya. Ayi i t'o tobi ka di ne ma dɛ. I b'o tobi k'o di i cɛ de ma. Ne t'i cɛ. N nana n sara la n bɛna taa sugu la. Ala ka se n'i ɲuman ye. Ne taara ma. N teririni ne ko an ka bi uniforme ko in dun sa. Asetu bi uniforme ko in yɛrɛ kuma tɛ kɛ dɛ. I b'a dɔn ko depuis ko in tɛmɛna ni ne siɲɛ fɔlɔ de kan ka uniforme don wa. I b'a dɔn hali ne yɛrɛ man ta don ni bi tɛ yan. I n'a fɔ an fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. A banna ne ko kɔɲɔ ko in dun Asetu. O kuma tɛ kɛ koyi. I b'a dɔn an k'o bɛɛ to yen dɛ. I buramuso subaga in kibaru. Ayi Asetu n t'o la dɛ. Ne buramuso tɛ subaga dɛ. Bɛɛ n'i kɛcogo de don. Ne y'o f'i ɲɛna. Yafa n ma ne m'an ta dabɔ kɛlɛ kama. An ka seri kibaru. Asetu. I tɛna ka kuma f'i ye. Kunu seri ye surprise kɛ ne ye. A ye collier san ka di ne ma. Collier ɲumanba ne ye collier in essayer. Hali sisan a tɛ ka se ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Ala. Mara du i gâté i b'o fɔ. I n'a fɔ ne kun ka kɛ place la sisan. A bɛ kɛ cogo di? A ye n bila muso tɔw sanfɛ de. Collier koyi kuma tɛ kɛ. Ko ne ye collier in essayer. Hali sisan a tɛ ka se ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Asetu. Asetu. A kɛra cogo di? Wala a ma kɛ cogo la. N ma ɲinɛ n ka wari kɔ tabali sanfɛ wa. I tɔɔrɔ n bɛ taa segin dɛ. Ayi kana jɔrɔ la sa n'an ka taa ne b'a dafa sa. Merci. Halisa Ala k'an to ɲɔgɔn ye. O tɛ fosi ye sa an t'an teliya ka taa tile bɛ ka gana dɛ. Walayi an ka taga.
Dara. Ah, ma nso ko ma. Bashte. Alhamdulillah. Amina Rabbi. Amina Rabbi. Ami. Amina Rabbi ami. Amina Rabbi. Allah ka do umne. Ko bashiti la. Inyu mashira. Ah, Dieu merci. Ah, nani fo. Mais la minga sagita mtabara gorola. Ah. Dara. Ah, ma. Kala ina chingo de. Ah, ma hakli bala. Ni nana hamu. Bibata dia. Jigi kana ya. Mambe, ngera muisoro. Neko, no si santem senunjera. Abe mune kaula ikunu. Memma ne te feno. Nyegen no to la je fa bin namaya. O man yak le jole nyegen te ko. Ma bidrone amako. O ya muso no le beka kumai. Ko bidorone amako. Ha? Ni nyegen wono na gansan e ma se ka nyegen wono na laje ya. O man ne dembe bolo la hala jumena. Ma ere fane ko bula to na dana le. Ha? E bibata. Ai e ka ne bukosa. Bibata mbuko. Aye ka ne buko bibata. Nga ate neje. Ni ala sonama darab na ne sora. Ouais, ça tombe bien. Nerf de nos choses, ça. Donc, il y a pochon foin, mais au sang, là, donc, il y a bonnet du sol. Ah, fai. Dara. Regarde, donne. En l'homme. Anulate bitaye nare. Eh, ma. Regarde, tu connais. I muso bibata. Ah. Ko fona te mbugo bi. Eh, ah. Eh, ma. Eh, bibata ko teri flatale la eko. Ke bena fale wuluba. Bibata ka foka be ebugo. Bibata do yo ke bide. Ani shu ani fate juru sara olu ekeleya. Ayo tikele. Ma dore fo bibata ngo nyege nogolenu. Ka nyege koli ko mari fo bibata ida. Bibata ko fona te mbugo bi. Ah! Ikomu. Bibata wo ke de dara. Ko nyege nogolenu. Bibata ka foka be ebugo fone ka du kono ne ba. Bibata wo ke bide. Eh, ma. E kana kashi. E ka to ne mo. Ne bina min ke bibata la. Ni ala sona matna dugo e yere la. Ni ma ko bon na ko ni dara du no ibina ne susuro ya ne. E ma. Yan ne kan e susuro ya. Ne be bibata pere de ke shu fo. E ki bien di je ka ta so. Aywa dara. Ah! Dara du no bon ko la de. Ma, kashi ndo. E ka to ne ma to. Bibata. Mungera. Donc ñegan ko tamade kama e ba fo be ne babugo. Chéri. La mesa. Ki la meto di. Ala kana bomba ko jani kati. Chéri la mesa. Ah! I mo de jamana. Chéri mama. Ibe pere ne bak na fi ba fo ba bugo. Allahu akbar. Chéri la mesa. Mama ne fam ne chéri. Atunga la anya fi san la me. E be na mo ne fo. Mama ne fam ne. Mais ne de juta la. Al na ma fo e ke juta la e re ko bodo e juta la. E bakele mi mene bolo e furu la kikeni hakili to la. Ni ga go kama e ba fo e bi obugo.
Si bi tigɛ kɔrɔta kama. N kun ti dɔɔni nin dɛ. Chérie, ne ni maman ɲɔgɔn faamu de sa. Ne ka ne lamɛn bɛ ne ni maman ɲɔgɔn faamu. Mais ne de ju t'a la. N kɔni n bɛ min f'i ɲɛna. N bɛ min f'i ɲɛna. I bɛ jigin sisan sisan. I bɛ taa yafa deli a fɛ. I bɛ sosoli k'i bolo fila da i kɔ wa fo k'i sa. K'i t'a ɲɔgɔnna kɛ. Wa que ça soit la première et la dernière fois. I ka ni ɲɔgɔnna produit n ka du kɔnɔ. Sinon min b'a kɔfɛ i b'o dɔn. Mun de bɛ yen? Ji dɔ bɛ n ma fɔlɔ. Parce que e ta ye o t'a ɲɛ. Mana itu Lisa. Me ala de nya ben bela. Ala de bisa na bon ko en konna na ko. Me nya fala. Mama. Nti. Ma. Inyeru kumno so wadanna. Akira to di. Mbe. Dara mumbe ta do. Ma. Guje walla. Chena ne konte fuyi kalama. Foni mbo fillare. Dara. Ni muso ni desele no ka modin nima. Ne be modin gorela. Ma. Ne bula yin kuma ke ka cɛya nka ni kuma kɛ waati tɛ sisan n bɛ taa baarakɛyɔrɔ la fɔlɔ ni n seginna an b'a kuma kɛ. Ala ka se ni ɲuman ye. Aya Ala ka tile yɛrɛ. Ma, Anti, Ansu, Baba, Alhamdulillah, Bashite. Ma, Jonga, Shiki. Era como gobelo. Aha, Okadi. Imuso ni meya. Bebata. Abora kapta bitigila kana sane. Imo ko tumala. Ai mako be yere la Dara. Aha. Bashite ma. Nglobila. Ko Daraw. Eni mburamuso ga furu sanjo dina. Ma. Oyi bidaya. Bo. Ni ma fini. Sanani ni doni kwa. Dara sanduru sa. Ma sanduru. Ne kumbega nyina doni sanduru. Mamu. Ko bo furu ko la sisa. Dara. Modin ko. Ma. Ne bolo enne ni kuma ke ka teme. Ma ne afie. Den ala tadi. Nadna wati sira bena frofu itala. Ma. Ne bolo an kan ka limaniya te kan sigi kala makono kan ni ko la de. Dara be limaniya kuma fɔ ne de. Depuis ma wolo Dara ne be limaniya dɔn. Ne limaniya leno. Ni tara ka taa muso tere jugu furu kana. O tɛ se ka den wolo. Ma. Ne ga kuma fɔ. Meo. Ne be deli di. I ka waati ni sanga ni tɔɔrɔ lagɛ. Ala fana n'o kɛ cogo min. Ou bien e be fɛ ne ka nin ko in kɛ cogo di? Dara ne kɔni bɛ mɔden ko de la dɛ. Ni e tɛ fɛ ka kɛ fa ye. Dara ne bɛ fɛ ka mɔdenw ye ɲɛna. Ma maa si ka laɲini tɛ ka muso furu k'i kana den sɔrɔ. Nka ma basi tɛ n y'a mɛn. N y'a faamuya. Dara ne ka mɔden ko kɔni ayiwa. Mɔden ko ye ne hamina ko ye dɛ Dara. Ma a bɛ nɔgɔya inshallah. Ayiwa.
Ne bɛ na fɔ. Awɔ k'an bɔ su la. Eh. Baho. Man dɔgɔ Ala yɔrɔ. Ma dumuni sigira. I ni ce. Attention, elle est là, boy. Oui. Ma. Dara. Ma mungara. Dara ntusuku. Ma. Dara. Muisro. Jimmy. Ma. Dara. Jimmy. Dara. Ma mungara. Jite sa Dara. Ma mungara. Dara nene ko gana la Dara. Ntesi. Oui. Nega attention. Ne tusuku. Ko fatu dunia. Écoute ma. Dara. Oui ça là ha. Dara ko tenna. Dara na muso be fega ne fa Dara para la biba daga. Ne tusuku. Ka ma tena ko shara. Biba. Dara. Mui daga ngare. Ko ne ma ko e kala. Ntene no e wallahi ntene no e kwa. Ni bon kuna. I yɛrɛ b'a dɔn musokɔrɔba tɛ kɔgɔ dun. Ni nana ka na kɔgɔ fili o kɔnɔna na. Ko ne ma ko kala sa. Donc i bɛ fɛ ka ne ba faga de. Yani ka ne ba faga i ka ne kɔnɔ ne bɛna min kɛ. Donc Ko na mun ye? est-ce que ne ba don quoi? Il faut ça, ma. Dara. Ma, et quand tu as ma, il faut. Ça va aller. Dara, Dara. Ma, dis-le. Doucement. Ah, là. Oui. Ma, ça va aller. Il faut. Dis-le. Nala sonoma, ni la ba mina. Ina ba kala ma. Dara. Et quand tu me dis-le, mi ba. Dara, tu t'as docteur Sola. Ma, dis-le, mi awa, anta docteur Sola. Vete na sayal. Hein? Ma grave salon. Il faut. On a menace. Faut qu'il s'aille quelque part. Eh chérie. Bibata. Non. Et puis, il y a combien de temps?
E kon t'a fɔ ko depuis bugɔli ninnu la k'ale bi k'e ɲɛ kumunen o la. Ne b'o dɔn ne bɛ ne ɲini. I fana sa chérie. Hein? E b'o dɔn ni ma ninnu kɛ sisan ma tɛna ni ma nin kɛ ma ɲɛkɔrɔ sisan a tɛna lafiya quoi. Mais ji dɔ ta ka na di yan fana. To ka ne wolo de la. Chérie, i fana sa. E kan ka ne dɔw olu ma ten sa. E ɲɛ kumunen yɛrɛ man di ne ye ko sango ko ne kɛ n tɛgɛ da e kan. Ni ne ka nin kɛ dɛsɛ de ye n bila ka kɛ. E diyaɲɛ min bɛ ne dusukun na o tɛ se ka ne permettre k'e bugɔ. Mais n ye nin kɛ pour que musokɔrɔba bɛ lafiya dɔrɔn de. Han? Mais kɔ fana kuma se o ma. I fana an ka nin kɛ nin ko bannen ye sa. Dɔ bɔ ɲɛ kumun na. Chérie, ka di ne ye ka ne faamu. E ni ne cɛla la mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ. Ko o ko mana kɛ n'i ye ne ka ko kɛ n tɛ se ka ko min ɲɔgɔnna kɛ cela veut dire que a diyagoyalen de bɛ ka n k'a kɛ sinon n tɛ n to yɛrɛ ma ka n tɛgɛ sɛbɛn i y'a faamuya n t'a fɛ k'i ɲɛ kumu fana sa n kɛ nin ko bannen tɛ sa chérie dabila sa yɛlɛ dɔɔni sa i fana sa an kana nin kɛ nin fɛ kɛ kɛlɛ sa Awɔ kali nunu awɔ orange no côté fait voilà on pousse coucou ma chérie ma copine avait dit c'est tout une femme wala joro te que ça ne ya te que tamé kan mi da ale kan fete no ba ci la ko ba fete wala ira ko yem la de nek se bla ire ni soro ale foi man soro emi yere fo jore na temi shune adu wa ko bagala ke ino gole mi dalla hara walle munire mu be anya fo ban wallahi da situ ka ko bace ka filo la ko dunga soro ka ke kule yani che fana ka nyini nga fam wona ni kene ka kani ko inna ra ci dara sona ka tege da e kan biwata dara wore gede ne nyebe mi gona tugu mare yi nga ta plainte déposer mu sokoro ben kama walle ya situ ne ko ke tugu di wona brom so redo ci ne brom so mano amen go gatu na ni wi dodon ale bi la jali ga am to fi am tiga ko jati ne pour que mu sokoro be siga fayla tugu na ne to re fe fe gel na ne nyawo do ron la de asato yere baro ko kunu manjini ne bismillah ko nu manjani no kon ne ato ala dimo jara to la ko fanaiti yere adin tegina ne yoro fento we tanto e fana ne blow imodo samay yana sa décoration changer ko fe wa fen chaman nana chapo kuro nana donc imaya ma décoration changer ne ga be to godi demu do ra bi fana tunanga ni ni jongam boli ga ni yani yi tege nga tuguni a ko tibu a ko te ba ya ko te ga bangwe ga to godi wala te ga to la na isigi ni bote nungo jaere Edra, ça va? Salif. Vraiment, ça ne va pas. Eh, tu tout dit ça? Ce qu'on a calanturo. Tiens, le gars n'a pas dit. Moi, madame na. Non, pas si fouille tes bibatas là. Adon era tout dit donc. Nous sommes pas cool. Toujours. Moi, d'un coup, comment il nous a dit? Ale kodi ne ka muso filana ta ka fara bibata kan Tirigay ebe muso roba nuna kodo uga modin ko fado
Mais al no ereto. Afula do wati ndama do no. Se ka fula na taw. Salif. Ne filɛ yɔrɔ min na ala ni nin ko ninnu bolo hali ne tɛ se ka miiri kosɛbɛ ka ɲa n bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la a man di ye ka taa so ne ba n tɛ se ka n ba ka kumakan ma c'est normal ne kan ka mɔden ɲini a la mais n'i ye miiri muso ye fana ma a ka hakɛ foyi ma se ne ma. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'a ka ko bɛɛ kɔni mɔgɔ ŋɔɲɛma tɛ a sumalen dɔ ye bi a bɛ mɔgɔ bonya. Donc, e yɛrɛ k'i sigi k'i miiri k'a lajɛ e bɛ se ka mun de di ne ma min bɛ se ka ne nafa comme solution ne bɛ se ka n yɛrɛ bɔ nin kɔnɔ cogo min na. N bɛ se ka min kɔni f'i ɲɛna i bɛ nin ko i b'a ta ni hakili de a yira musokɔrɔba la comme quoi ala de bɛ den di mɔgɔ ma sinon n'i ko i b'a kɛ cogo sugu dɔ la i bɛna don Bibata gasi la dɛ an ba y'an ba ye c'est vrai mais Bibata fana ye waliden de ye. Salifu ma tɛ fɛ k'o kuma yɛrɛ mɛn ma tɛ fɛ k'o kuma yɛrɛ de mɛn fiyewu ma ko k'a tere de ka jugu ko furu san joli k'ale bi ko den kelen k'o ma se ka sɔrɔ a t'a faamu. André. C'est tout. Ani sama boleh segera nyebi. Kamar nanti deh. Ambil beda. Walai kamu itu na. Kamu betul betul. Ati tu gula. Kira famai deh. Walai kira. Jangan jadi mah. Akan juga kan. Juga kan. Awak murah gaji misam. Basi tu lah awak. Basi foi tena. Alhamdulillah. Ambil ta. Nefse gibla. Ini bela mi jonta sa. Ikut tintok. Tiga poka boleh bulu masa. Ambil ta deh. Ibram so shubagai. Ni ada boraga temala sansa. Asitu. Ni ga fara mala. Ma tui. Ma te shubagai deh. Anga ma ere ka kuma bla ere. Iga kudu. Ni go kudu tu gula asitu. Ni biano. Mara ko ni agap sa sangon. Malatan. Kani be bonta ina woni mi ma fara wan fushte bola. Ni gu. Mami muge tonchen rola uduna. E maide. Mami ha odu ngui. Ni ngone ben tafe ko muti dan sirelo. Mo da ko to inodi. Wala ya to nyana. Mo den bere kuma wi. Mo wen bere kuma. Terni. Misira nyini ko gacha. Kele. Shawre ame boru bagi ame. Ni nda wamli. To ngata wi. Wah na gible dela. Ma, mentre non so bla la kana. Naya. Bibata. Nama. Naya. Mai gune. Bibata. Me mun finyana yayi ka soyi. Ne fana dama ka yana parce que yayi ne dingɛ fana ka sori. Mɔgɔ sugu dɔw tɛ se ka bɔ kɛnɛma ka na to. Ku tɛ ne fɔ a tɛ bɛn ma. A tɛ bɛn ma dɛ. Ayi. E ma kɛra cogo di? Jangarabu musokɔrɔ in ɲininka. Bibata. Afi buram to shu baga nyana. Ne ba ka ko ne ta ka ko kure. Kabini sisan. A banna sisan ni. Kana sɔrɔ n denkɛ ka so kɔnɔ k'an neni. A y'a fɔra ne ɲɛna k'i bɛ babugɔ kɛ. N kun ma da la bi de dara la. Ni Bibata b'i ka ko kɛ. Ne t'i ka ko kure. Bibata n tɛ san ka nin ka ko ye. A y'a banna sisan ni.
a fɔra an ɲɛna k'i bɛ babugɔ kɛ kun t'a dɔn nka aw bɛɛ ye kɔ kelen jɛgɛw de nka e nɔ tɛ bibata de don ni ala sɔnna a ma dara bɛna ka na ne sɔrɔ yan a b'a ɲɛna ta bibata walima ne. Lama. Emma. Kasi yɛrɛ ya. Dara. Ma mun kɛra? I da de ka ɲɛfɔ sa. Dara bibata. Bibata wa? Mun ye bibata sɔrɔ? Ma. Dara. Bibata ma da ka tugal ma bibata nana n'a terimuso ye. Ka ne lebuya tiɲɛ bɛ ɲɛna. I ko mun? Bibata n'a terimuso kana ne lajaba fo ka kare kɔnɔ mɔgɔw jɔna. Bibata ka taa terimusow ta. Kana e dɔgɔya fo ne ka du kɔnɔ. Ma, ayi, i ɲɛji cɛ k'a ɲɛfɔ n ye ka ɲɛ. Dara o kɛra dɛ. Tɛ k'a faamu kosɛbɛ. Dara n'i ma ko kɛ, Dara ne bɛ taa. Ma, ka taa cogo di? E bɛ taa min? E bɛ taa min? Dara, n'i ma se k'i mago don ne na, mɔgɔ wɛrɛ b'a mago don ne na. Ma, ne bɛ se ka mago don i la. Ne ko Bibata yɛrɛ bɛ min? Bibata! Bibata tɛ yen dɛ yan. A bɔra. A bɔra. Ma, e k'i ɲɛji cɛ. Bibata bɛna ne sɔrɔ yan ni Ala sɔnna ma. Ni ko min bɔr'o la, a bɛ k'e yɛrɛ ɲɛna. Ka t'i terimusow ta. Ma, i sigi. Kasi jɔ. Ma, e k'i fo. E k'i sigi ka ne lajɛ. Ne bɛna min kɛ bi, a bɛ kɛ e yɛrɛ ɲɛna. Bibata. Magnifique tɛ dɔn ka ban. Alama. Ko a yɛrɛ nana bi jɔna dɛ. I bɔ n kunna. Ko mun bɛ yen? Mun kɛra? Mun bɛ yen? Min bɛ yen e t'o dɔn. Ne t'a dɔn min bɛ yen o. Donc a bɔra i ne ba cɛ. I bɛ t'i terimuso de ta sisan ka na fɔ ne ka du kɔnɔ. Ka na ne ba lalajaba. K'a lebu sigiɲɔgɔn bɛɛ ɲɛ ɲɛna. Fo ka tila k'i bolo kɔrɔta k'a se ne ba ma. Aw ma ɲɔgɔn faamu. Aw ma ɲɔgɔn faamu. O ye ka ne lamɛn ba ye. Ne ni maa ma ɲɔgɔn faamu ne. K'i lamɛn i bɛna mun fɔ ye? Maa ɲɛfɔ I ba kunna. I b'a don Bibata. Ni ne kun b'i bugu, walahi n b'i ci fo k'i kɛ su ye. Ma kuma sa. Yan'a ka s'o ma. Yɛlɛ sanfɛ. O ye ka sabali sa. I k'i ka minɛnw cɛ. I ka taa ka bɔ n ka du kɔnɔ. Wa taara foyi tɛ ne la ni yan tɛ. Taa yɔrɔ t'i la. Wa ne bɛ taa min? D'ailleurs minɛ ko yɛrɛ kala. Wa sabali sa. Bɔ n ka du kɔnɔ. Ateliya. E ma se ka ne ba ladon. E bɛna se ka mun wɛrɛ kɛ ne ye? Han? Muso jugu. E ta ko ɲɛ b'i yɛrɛ. Ma, dɔ bɔ kasi in na ten sa. Nin banna ka ban. E k'i ɲɛji cɛ i ka wuli. N'Ala sɔnna ma, muso wɛrɛ foyi tɛna e la kasi ne ka du kɔnɔ yan. I ɲɛji cɛ. Ma, i fo sa. I fo. Nin y'a bɛɛ bannen ye. Sirani, e bɛ kasi min la, i ɲɛji cɛ. Fɛn bɛ to misɛnya la, o tɛ ye fini ye. Fo n'a sɔrɔ ne de ma wuli su dugu tila fɛ k'a to fasa k'a sigi e fa kɔrɔ. N'o sen jɛlen don, n'o bolo jɛlen don. N den, Ala k'i jɛlen bɔ nin ko in na. Chérie. Oui, chérie. An sɔgɔma. C'est une somme. Ça va? Ça va. Ma baara tɛ la bi yan. C'est mina wuli sisan. I dun b'a dɔn bi ye juma ye. Awɔ. Faut que dumuni ka tobi ka mɔ joona. Ok. N b'a ta misali la. Awɔ. Ok. Ne yɛrɛ bɛ taa baarayɔrɔ la. Ok. Ok, chérie. Bonne journée. Merci.
Anti. Mais ni ba jinte ise Bashi tila wa. bashi fete ise. Ne da bora misiri la ne ma dunne du ma. Ko ko mbele na. Emma, mane masika to biga bide. Debi dugu jela ne be dalin nola. Nte ka sika fuye yere. Fana gan don be na me dumni to do be frigo wonna la. Ta duma mena ma kala be ta di ma duma. Awa ne musokɔrɔba ka dumuni tɔ dun. Ma debi dugu jela ne filɛ dawro de la. Ma ngene de. Bashi. Chérie. Naam. Oui, chérie. Chérie, waro kongo bare bene la bi. Kili la bara waro ne ma fushi do anda. Ali ka dumini do kene. Chérie, ne ma tobili vide. Comment? E ma tobili ke? Muna? Ni fari kun mandi nadi. Ma se ka ta stu la ka tobili. J'espère que ma connaît dumini ke. Awo ne ka dumini to do me frigo la ne o kala ga di mama. Ok. Problème t'a. Mais munu ko fere restaurant na. Ok. Ni yere dumini do soro ko. Ok? Chérie. Mais ma dit. Non, t'inquiète pas. Mina ça. Anga madame. Ça va bien. Ça va. Comment vous? Bashi tila quoi. Va. Wala agra fama ko. Eche ko rega cha. Ore plega tunu. Bashi poite. Iera du. Bon, est-ce que tu blanc comme quand on a chila docteur Sola? Ah, OK, problème là. Ou va men ala sonama. Dambe. Ni yɛrɛ y'a mun fini sugu ye la. Ma mais ne ka fini na. Awa n bɛ mun f'i ɲɛna. I cɛ tɛ ne ye. Nka i cɛ ba kɔni ye ne ye. N'i cɛ tɛ yan nɔ kɛ, a ka kan i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ ne ka bɔ a kalama.
samara k'i sen fila la yɔrɔ in bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na i bɛ fɛ k'o don i bɛ boli o sisan nɔ i bɛ n taga yɔrɔ dɔn. Awa ne yɛrɛ ma. Ni ye ne ka Awa ye ne ka Awa dɔn ne ye est-ce que o don. An cɛ kibaru an cɛ jumɛn ne ko cɛ wɛrɛ de bana ni Abdurahmane tɛ yan. Abdurahmane est-ce que i b'a kalama depuis ne taara Abdurahmane ma ne wele a ma mɔgɔ can fɛ yen wa ne yɛrɛ n'a ma ɲɔgɔn ye yɛrɛ. Ayi kana nin fɔ ne ɲɛna sa ne ko e m'i ka denko kuma e m'a fɔ an ɲɛna dɛ. Denko ma foyi fɔ a ye mɔgɔ min mago t'i la mɔgɔ min ka sira t'i la i ka denko i b'o i ka denko fɔ ye ko mun kɛra. Ayi n terimuso i jo t'o la dɛ an bɛna kɛ togo to Abdurahmane de ta ye ten e man ka denko dogo a la togo t'i la walayi. Mɔgɔ min mago t'i la Asetu i b'i ka denko fɔ ye mun na. Hey, Dara. Salif. Abchoui. Ouais, ça va. Ça va bien. Bachiti là, alhamdoulilah. Ça va? Attends, mes chéris. Ok, il n'y a pas de problème. Cɛle yɛrɛ bolo i tɛna ye sa o. Cɛ kana jigin na koyi. Depuis i ye weleli kɛ fo sisan an bɛ k'i ɲɛfilɛ an tɛ ka. Circulation ɲagaminen don. Embouteillage. Tu vois? Abedi, ça va? Ouais, ça va. Barakaro dun, ça va? Ouais, ça avance bien. Et le business? Bâche fouettée, tout va bien, Ah, alhamdoulilah. Dieu merci, ouais. Oui. Yeah. Sinon, il y a la famille, ça va? Ouais, bon, ça va. Awa ni ma, bâche tout là, quoi. Alhamdoulilah, bachité. D'accord. Tu es chocolat, ça va? C'est Salif. Tu es quoi, tu es en taureau? Mais quoi, tu m'as dit que tu es N'a folie quoi, lui? Ma be mo de mo kuma ina la alsa. O ko gele alsa wa. Mais n'a fɔra ko biba ta gɛn'o kama ka Awa furu k'a ladon du kɔnɔ o Awa in yɛrɛ ni ma tɛ hali ɲɔgɔn kan fɔ dɔɔni u bɛ ko ɲinɛ ni jakuma k'u tɛ ɲɔgɔn kan fɔ wa Awa kɛlen bɛ ka du kɔnɔna minɛ ka kalaya tɛ c'est pas possible tu vois mais ne hakili la n ka ma yɛrɛ de y'ale ɲini k'a di ma ou bien mais c'est ça ma ka muso ɲininen de ye Awa ye k'a di ne ma i b'a kalama ni ne donna so kɔnɔ tellement que Awa bɛ so kɔnɔna nege bɔ ne la fo n bɛ pressé ka bɔ kɛnɛma quoi o fana tɛ hɛrɛ yɛrɛ hali ne ka so kɔnɔna tun tɛ débarrassé cogo min na bi n'i donna ne ka so kɔnɔ vraiment tu te sens un peu dégoûté quoi et puis o t'a la nɔgɔmani ye dɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko hali den sɔrɔ ɲɛ yɛrɛ tɛ Awa non vraiment c'est une situation tɔ bɛ ka gɛlɛya dɛ mon frère yan yɛrɛ de nege tɛ ne na tuguni quoi wallahi n'i sɛgɛnnen ne bɛ tunu pewu ka bɔ yan Dara n bɛ tunu ka taga min Salif tu sais hali ni ne bɛ voyager ka taa ɲɛma dogo waati kunkurunin kɔnɔna na pour que hakili bɛ lafiya dɔɔni quoi non c'est fɛnɛ sa a t'o kun bɔ non ça va pas vraiment biba ta don i b'a kibaruya sɔrɔ Salif
ne tɛ biba ta sɔrɔ hali telefɔni na ko kuma ye kan ka ɲɔgɔn ye ma Dara i jɔ to kelen na dɛ bɛ kɛ cogo di mana kɛ cogo o cogo furu de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ sinon ne n'a ye ɲɔgɔn ye o don o han a ye ɲɔgɔn ye min ne kun taara lajɛli la dɔgɔtɔrɔso la ne n'a ye ɲɔgɔn ye dɔgɔtɔrɔso la wa mais mun b'a la a man kɛnɛ de ya Salif fɛn dɔ fɔ n ye sisan mun de b'a la non t'inquiète foyi t'a la alhamdulillah ma dɔn a ye dɔɔnin fɔ ɲɔgɔn ye non a bɛ b'a fɔ a lajɔlen don i ko mun biba ta lajɔlen don n'i ma fili terkɛ Dara ouais ça va Salif cɛ i b'a dɔn n bɛ taa so quoi rendez-vous bɛ nin dɔ cɛ so kelen ouais bon e ko i sigi an ka fila fɔ sa non c'est à la prochaine hein d'accord on s'appelle hein merci pour la visite non ka seli ɲuman ye ok ouais bien les choses à la famille merci beaucoup oui. Loma. Nci, ndi, anci. Ma, mun kɛra? Dara, foyi de ma ɲi nin dun in kɔnɔ yan bilen. Ma, mun kɛr'i la? Dara, e muso de bɔra ka na ne buruja sisan. Dɔgɔyama tɛ dɔgɔma ye a ma mun da ne kan. Ma, Awa fana. Mun y'aw se ɲɔgɔn ma? Ne ko Dara yɛrɛ bɛ ka mun de dogo ne na de? Ma, ka fɛn dogo i la. Ne hakili t'o fana ne kan ka min dogo i la dɛ. Mun de fɔr'i ye? E Dara. Jafara Dara k'e yɛrɛ tɛ tiɲɛ la. Ko mun? Ma, jɔn y'o f'i ɲɛna? Awa de y'a fɔ. Awa. Awa ni e bɔ tɛ min tugun e bɛ ne ɲininka mɔgɔ la wa Awa surɔ mototigi mun bɛ da la nin fana ye jɔn ye e m'a ye mun na i m'i jɔ k'an de n kɔni bɛ mun f'i ɲɛna i nakun tɛ an ka bajanbilaya yala ye dɛ i nakun yɛrɛ i kan to an danbe la i ka mɔden di ne ma i tulo bɛ n kan na mɔden e dun yɛrɛ bɛ cɛya la Awa fɔ ne jugu nkalon da la sa. Na yɛrɛ bɛ si a kɔ. Awa! Tiɲɛna i ka molobaliya barika bonyana sisan nin. N'i seginna ka nin fila fɔ n ye, i hakili t'a la fɛn min bɛ bɔ a la kɛ, o de bɛ bɔ a la. Ko ne tɛ cɛya la? Chérie, su kɔrɔ an tɛ taa n da? Ayi, sunɔgɔ tɛ ne na. Chérie, sunɔgɔ t'e la? Mais an ka taa n da, an bɛ baro dɔɔni kɛ. O temps kɔnɔna ni sunɔgɔ nana, an bɛ sunɔgɔ quoi. Taa, ni sunɔgɔ ye minɛ, n b'i sɔrɔ. Awa i fana sa. I yɛrɛ b'a kalama, ma b'a ka mɔdenko kuma la sanga ani waati. Ni ne ko i ma waati o waati,
Nanga tanda ibi kuma do soro ka fone na. Oh ni ma ba ka mode ko la sa ko ni ka mode. Ma e mo toro mode ko ina sa. O kuma ne kele ni be den di yere ma. E ya don ke kele den di. Mun kama yedun tara fo mai ko ne te chala. Alors que ne mani nyini glana wati nsegenu no de mboro ko nyoro la de petite patata de. Ka fo ke te ko wala kenema. O bene dabal bane. Hey. Kabri kelen te toro de. Nte toro kuma chama foi de la. Ma toro mi kan fene tina fo kimi no toro da ne kay kulobe na. Est-ce que kulobe na? Voilà. Ni nege ko do nege inte a o be jaila bi nete. Allahu akbar. Ni mana ko soro ni ko ina. O ne yɛrɛ ka laɲini komi n y'a to ne bibata bila wallahi n bɛna ko ye n yɛrɛ y'a laɲini ten da yan ko bibata kono man dunya tali kalo worodi ne retay dingwa walma bibata ko ko wala kena mali ala kan doni garsigala koy ala ka doni wanyere itinsa sino ne nyani na de musokoroba te ka lafiya si korobara Dara. Ma. Angkat topi. Ebe amena. O mamu mila. Ma. Ni miro ka jambi kujugu. Dara ka miriwa, ibe mirilamna. Ma musofla. Oshimasa ka denke ni. Ne tiro nu do nye bulbul la ñoo fi mané mi be jiya ko sebe mo la fo mi ñara ñini ma est ce que ne ka kenya Dara ngogo ni musufla ushima se ka den soro yoro awa ere konte o ma shifo yene tona burujali te burujali to ya mate doga mai awa te mundane ka farani bega Dara awa be kamali nitige iko muma awa kamali nitige nyere nye awa be ga bo mobili tigi ka mobili kono kena ma nyere nye awa kamali nitige amma ni fo wati konte sisensa Dara ni ko ko bibata ya la bam na nyini ngausa ya awa mani yere ka kuma ya fama ara kono manu John kono maru bibata John ta odi e kon tew ma se ka kere bibata kono ma na salifu ja foni
An dun ko kɛ cogo di? Ma ne yɛrɛ kɔnɔna fililen ba de don nin ko in na. Ancle. Ne ba ne tun nana kun dilan de la. Ah, okay. Lalu Zoli. Ah, c'est tout. Caravana. Kan mere bi fe. Kan koy dina. Koy na. Minna fon sigan sini yere wa. Ale ko na ko nunu. Kan mere bi da. Kan foy tina. Ya ko beto godi. Ni ko tani. Mbora cila daga bana re fe no re. Ni to mo teme kan ila je. Akiboria. Abi. Anaga ko wala fo tubune. Ni tate banwe. Ala ko te bala ko. Bashi dila won. Bashi foy tina ko ni yabe na to kam. Ani esli wala ko bashi kon milaw. Abi gato godi. Fe ya totura. Totura kalu de ko bola. Igale gon sabati de. Maran mondial. E kon mara kalu fladro de. Ni dengulin te ameni kiri ni wala mi ko be kan sino ko di sa. Atuma doro isi kan la je do. Ko ni ore ko tuwe. Fe, ila dini. Ale tara chila nyachi. Ki kelen silentu ya. Ero ko baro ki mai kelen no. Abi gato godi. O fana mana chi o te segi. Ya ni tu ya la gramia. Nala sona ma. Iga mudo bang iga dogu. Abi gato godi. Ya me nala. Enteri ni. Lesra ni. Pues ya. Ne dun jamala ni jama ka yiri no ndaga wuli kaba ko do ne tini ka tere ke ba la ka ta yo shilagi awa wallahi awa mungera na ni be mweta ay ya bimu awa sabal sa ha yoro ni asa to lage ay be fene ka mungesa ne fi ka muketo di yoro mama nyala satan to la ite fu de la telephone tigi kuma chama snap ba nu enne be da makata ka suina an be da makata fura ne ma se ka fura bi se ka fura na manya ina na erla fura o ma usane kuma chama banya wanti ka mu ko ne mama et puis ne be kuma fe bi ta ka telephone tigi ha shin wala ni na so yoro be tanto ni ma sikini mi obi kila de ni awal kuma kan awa
Su ma ko pharmacie la taga ma. Mais o kunkolo bɛ ka n dimi n bɛ taa fura san. I bɛ min na i b'a ɲɛfɔ. Non, nin ko tɛ se ka bila tan. Fo ne ka n bolo da nin kisɛ kan ye. Torolama. Wallahi, bi kɔni n sera n dan na. N sera n dan na, sunguruba muso foyi tɛ si ne ka so bi. Dara o kuma kɛra cogo di? Ma, e ma Awa bɔtɔ ye sisan. I ma ne bɔtɔ ye. Ne yɛrɛ ɲɛ, Awa bɔra k'a bɛ taa fura de san, k'a kunkolo bɛ ka. N ɲɛ bɛ Awa dontɔla cɛ wɛrɛ ka mobili kɔnɔ ma. Den bɛ sɔrɔ nin kan ka cogo di? Bi n'a sira ne ka so bi ma, wallahi o kɔrɔ ne tɛ. A tɛ si ne fɛ yen bi dɛ. Ni kɔni n t'a fɛ k'i sen yɛrɛ don nin ko la. I da yɛrɛ kana don n na fewu. A tɛ ɲa. N tɔɔrɔla wallahi. Awa e bɔra. E bolo ko nin ye furu ya. Cɛn la cɛw ni ɲɔgɔn cɛ. A b'i ɲɛna ko n t'a kalama. Ni ne ka pharmacie la taga ye. Donc e ka furakisɛ ye ka don k'i sigi cɛw de kun mobili kɔnɔ. Kuma wɛrɛ tɛ nin na koyi. Yɛlɛ sisan i ka minɛnw ta. I ka teliya i ka bɔ n ka du kɔnɔ n t'a fɛ k'i ye yan. I ye n ka kuma faamuya. Ni n ɲɛ mɛn'i la n bɛ tili da i kan. Depuis i ye ko dɔ i ma deli ka min ɲɔgɔn ye. I teliya. I tilala. Ne ma ne tilala. Ayi ne bɛ k'i ɲininka ne ko k'i tilala wa? N'i tilala i b'a fɔ. Ma i tulo b'a la. N'a fɔra e ye ko e muso ye ne e bɛ da o la. Hali n'o fɔra e ye k'e to saya de la e bɛ da o la. E k'e lajɛ i ka ne lajɛ an ye capacité kelen de ye. An t'ali capacité kelen ye. E y'o fɔ o e m'o fɔ o ne mana toli kama koyi. Ne nana mago ɲini yɔrɔ de kama ne mago ɲɛnabɔra wa ne bɛ taa. I tulo bɛ na voilà. E wa e musokɔrɔba in i n'i ka musɔrɔ jɛngɛli i kunna musokɔrɔba jugu i n'i ɲɛ i b'a ko sɛfan balabalalen e wa n'i y'aw ɲininka aw bolo ko ne yɛrɛ kun totɔ de don yan sa ne totɔ yan n bɛ yɛlɛ sanfɛ n bɛ n ka valise ta e y'a fɔ o e m'a fɔ o ko ne ka taa hali ne m'o fɔ ne ni n ka décision bɛ ɲɔgɔn na de tulo bɛ na mais e k'i sigi e b'i sa togo bolo yan nɔ ne tagara. Ndi funi ya fara ne masa dɛ. Kuma a fɔ ne tana laban nin ma ne ma kɛ yeko fila ye dugu sigida in na yan sa.
Dara. Ah, ma. Mata bararo la de. Ai barate bi ma. Muna. Tendro ma. Sega no be fa gari pozi. Yera ka jogo mani jare dara o ma mumila. Ma foi tena. Kore ka chandro. Dara ka ko chayawa. Wallahi. Do ke jogo la mi. Ne sira ka meri ko nuna. Na ne reta do market ko na bi. Wa ke so we ka jina tike fembe ni ke bonene. Hali nga bara be ka do. Dara. Amdu ma ke jogo de sisa. Toro yo. Ni mamunda bibata. Ni nyam suku bela jeli na bibata ka furu konna. Na bibata ya be ku na fora ne de tara kata muso munyi kana nai kata bolo ke nyere kana ya duga mati duga maya ati munda ne ka fuga na ke sababu ne ni tiru so yare tinga ka fu Ma. Wala muso ko yare de suma ci da ka bone su. Dara kanu fosa Ma. Est-ce que nega hera be muso furu yare la? Na fura muso fula. Ko betarati. bibata dum kai bibata e musulmani wa bibata mununu ibe ku be kala ba ku Ma. Andu da bigota nyofe. nantara bibata no fi bibata ba na mere wa Ah. Ma. Nera ba do ne ka ni bigota alibi. Adun kali nere e bodo. Nandra kata kuma nai. Ka jala fa wa na mere. an nantara bibata no fi bibata ko no maru demu no makanta e fana bi Ma kuma ko kuma ijo sa. Ni kuma jote sa ni sira baniye. Ni ne kira sababu ye. Ne ne muso flashi ma nyana. Na fo. Ali bi essence ni mo kuma reka. Mama. Ni de fana kira ne tayi. dara ore angala ni ore kadni Wa kan ne kan yina ni beko. Anga wuli anga tabi bata nyefe. Ore ne kan la yini de. bashi Eka ji, ikila be. Mi soro no sisa. Ah. Emma, ebika fasare, ne wo mune be la ma. Ende, fasa ko ne jago yo. Ni de musumani ma dusuma suma ti la sigiro la ba dusu te suma. Ansu. Seni shu. Ah. Somogo. Rose. Ne brona gawo. Ko di bashta Ala wala. mune nyinya. Hey. Hey. Mai josa. Emna mune nyina nga so karama. Papu, e ya kene ko ni. Ne ba kumi fe wala ko mai jota. Mai jongan bla place la sama. Papu, i yere dike mo ko bunyana. Tebe ka shita ka duma se o sigi. Man ne. Ne ko ti yere maramu na. Asomogo. Bai fushtin. Bashite. Bai fushtin. Maya ka kene. Si. Allah. Bai fushtula. Aw yere dun. Bashite amela tani. Aw ne fe shuina. Awo. O kadi? Amajugu ya. Ma. Bismillah.
n'i y'a y'an wulila ka se yan baasi tɛ comme fili bɛ bɛɛ sɔrɔ fili ma jugu bamananw ko ten nka n tɛ bɔ fili kɔnɔ o ye ko wɛrɛ ye dɛ o ye tiɲɛ donc an ma se yan juguman na an nana bɔ an muso la n'o ye Bibata ye o de y'an nakun ye bi ok n ye kuma mɛn burankɛ Bibata yɛrɛ bɛ so kɔnɔ n b'a wele kuma bɛ k'a ɲɛna Biba Bibata tɛ yan na yan nɔ Bibata mais ma dun na mun de ɲini yan n den ma n bɛ mun de kɛ yan n den jisuma kɛ koliji la i sigi papu wuli ka sigi o di kɔrɔmuso ma n den i sigi Bibata baasi t'i la kɔni n'i y'a y'an sera yan bi juguman tɛ comme fili y'an sɔrɔ an kɔni nana ka na yafa deli fɛ n'i y'a mɛn furu nin bɛɛ b'a kɔnɔna na bɛn bɛ yen i b'a fɔ kɛlɛ bɛ yen nka kɛlɛ badabada fɛnɛ ma fɔ dɛ ma ne bonya kun tɛ ne kun tɛ sigi nin kɛnɛ in kan n den ma nin y'a kalo 8 de kalo 8 ne nana yan jɔn de nana ne nɔfɛ yan ninnu ye jɔn de ci ka na ne nɔfɛ yan ma ne den o bɛɛ ye tiɲɛ ye ma mais i dusu suma ma tere dara ne na kun min kama ma o de tɔnɔ filɛ nin alhamdulilayi bi ne bɛ n bolo jan ala ye ala ni ce ne den i ye ne kunna wolo ma ne bɛ taa n ka ci la i sigi Bibata kana taa sa Bibata tɔɔrɔ Bibata yafa ne ma sa ni fɛn fɛn k'i la Bibata ne ye nin siri ka da i kun i ka furuso kɔnɔ Bibata yafa ma sa ma ne k'i fɛn min kama o tɔnɔ de filɛ nin ye n'a fɔra ko ne mɔden ne filɛ nin ye Bibata ni den yafa ma Bibata i den sa Biri sera aw bɛna yafa deli an fɛ yen Biba i bolo da i dusu kan i den da yɛrɛ de Bibata Sira Biba jisuma k'i koliji la nin bɛɛ bɛ furu la ni ko nanga sigi i ko nanga kɛlɛ mais kɛlɛ tɛ ban o de man ɲi muso bɛɛ bɛ problème sɔrɔ furu kɔnɔ i b'a da Ala kan i bɛ yafa ne burankɛ ma ma e kama ne bɛ yafa o diyara n ye ne bonya kama ma o diyara n ye ma Bibata man ka yafa ta i t'i da minɛ ka bɔ an dala de yan mana mɔgɔ ye e bɛ mun dɔn furu ko kan Bibata ne yɛrɛ bɛ fara n terikɛ kan ka yafa deli fɛ a ye min dɔn bi n'a kun y'o dɔn kunun ni fili kun t'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ fara a kan kana k'ale kama dɛ a kɛ ne yɛrɛ kama i ka mankan ban i ka tigi sigi i ka furu la jigi foyi t'an na bi ni e tɛ an b'i deli halisa i k'i bolo da i dusu la n'i y'a mɛn muso muɲu ani sabali de ko don n'i kun ye kɛ mɔgɔ dɔ ye e kun t'an lamɛn yɛrɛ san ko ka yafa mais nin bɛɛ b'i ka muɲu ko fɔ halisa an b'i deli i ka sabali i ka segin an y'i deli yɛrɛ de ko ye a ɲɔgɔn fila foyi t'an sɔrɔ bilen an b'o layiru ta ye e ka sabali n b'a fɛ a kɛra su na yɛrɛ n'o tɛ kɛ baasi ye Dara i hakili sigi a bɛ na o n burankɛ i hakili sigi ne den i ye kɔrɔfɔ mɛn i b'i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan i cɛw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ani buramuso i k'i muɲu nin tɛ ban furu la fili man jugu mais n tɛ segin kɔ o de ka jugu ne burankɛ y'a ka problème reconnu a nana seginna kɔ a ye yafa ɲini
a ka di ne ye i ka jisuma kɛ koliji la halisa. I yafara Abibata. A yira n na k'i yafara sa. A yira Dara la k'i yafara a ma. Wallahi depuis e kun bɔra ne ka du kɔnɔ hɛrɛ foyi kun tɛ ne kan. Hami miiri jugu Abibata fo ni ne ta ye maa i sago filɛ i ta filɛ nin ye